selen saw eh tangi don tena ka pushi kala do awa nagala do ngidem wala tese kala do awa do Allah amba anche mba Korbasite Bashfuiti asumugo Korbashfuiti mba ani senge ay bismillah karamugo tiens la ye baram ke gadinema aberi jabira awo tabarkala e chekeran tay 600 yere di me fenkele ni baji abulla war soroli baradi yana ga waka war ka soro manno ko ne kata banani re no eta abulla war soro manno ko ne sino kanuna na re ni ala sona ibna abulla war soro mina barado ke gadima bi iba abulla war soro ni ayere ma bulu wardi e ma ati lafiya alhamdulillah mo ki karam ya famia ni ala sona mo ki 600 ani ko kelen mbura muso do fe ka bo village la kana karam ko kana so kana re muso ko wen ka ko ka gelen ba do nana na bina ninta ka daninka fere betga kana sianyere ala senga na tuba ma ko no o kan ko jugu muso waka nali baliya ame bafima de yini ya famia bayin sokoti dune ma nyana ma do dugu jukoro ka datugu ni bayin woni sara muso ya ateba mo ya nyana ni ala sona mina ni ne suma zangolo ne busuko ke mbado be siku dugu nkonota Nyafam icheka warku ibi shemuso je mankele dengelen pew ibo nyini ngana ni nana noy mo labe ka dima ichebe wardima te problème ala sago yesago nyam mikla kana noy karamo koni ko ni so jaba kato akatasma fifa na daji ma fifa afaka anyeji ba afaka sigatola ne teme ke fenga ko yene ni so jamu mene kanga furso kono bi ala ko mashita do tabarikala wallahi ni ne kunye do amena ne che ku te flananta aye ne sama zangulo viano koti chene fe akui iya fura mugu mundia ko nga ken che kono atoy ke ko kelen pedroni ni ne afura nke dumini na ne che adu abike na fa faka do ala ne la senta ka bo ko me ka boutique la abito ne welele la nsinam so koni ate fa anye ka daw ka abada aye anye ti daw ka abada nga mbefe halibi ika sirigadia ika sinam sen ko goyaye na Aisha yi aka kanye ko jahannama de du nti fere aka to dunyere kon nana abalam so korobalen do fena korom so fena nanendo ankanga ogu boto ko mi du kono iko ke obe jey ko sabede suno wallahi ni chemana bento ko tugo tangi singoro jugu ba chela tenyi oje kangu ni ala sona moki o ta banene nya barasoro e barasoro tabarikala nya barasoro anga patore re sokomadana o ya muto occasion kelendi anno ko me se ka tabararo la no e chugo tabarikala nga me fe ugo patron fene sirigadia ine kan ko fon biro la o ka ke o be je ko sobe sisan mina frodo di ma bi yame ibita ni furayi ibita dum do labe
i bɛ a kɛ dumuni na i b'a di cɛ ma a k'a dun n'o kɛra sinamuso ko bɛ goya ye pewu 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 i y'a faamuya filanan i ka patɔrɔn an bɛ sagajigi jɛman sagajigi jinɛ sagajigi n bɛna jinɛ an ka jinɛ sagajigi jɛman pasi pasi n'an y'o sɔrɔ kankun i ka patɔrɔn a bɛ minɛ k'a don i kaman kɔrɔ dɛku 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 dɛku. O kan ka bɛn joli ma? Saga kɔni bon ne kɔni an bɛ se ka saga ɲini 70,000 la. 70,000. N y'a faamuya. Ni n ka kalo sara hali n'u ma 70,000 kɔni bɔ ni n ka kalo sara n b'a ɲini cogo bɛɛ la ka dɔ ɲini n ka fara. Tabarikala aw ɲini dɛ n'Ala sɔnna i y'a faamuya fura min filɛ nin ye i bɛ taa ni nin fura in ye n y'a f'i ye cogo min na i b'a kɛ ten i y'a faamuya i k'a kɛ a kɛcogo la dɛ voilà. Karamɔgɔ kɔni tɛ fɛn fɔ ko mun tɛ kɛ o. Ami ami. Kankun ne m'a f'i ɲɛna. Tabarikala ni bɛ caman bɔ i ni ce i ni baraji n ba a bɛ ɲa. Ale ka bako bɛ kɛ cogo di? Bon sini a bɛ na. Ba wari b'e bolo sini? M'a ɲini tɛgɛma kelen fɛ n'a sɔnna k'a di. Ni Ala sɔnna. N'a kɛra cogo i bɛ tila ka n wele hali ni n yɛrɛ b'a dafa. O bɛ diya n ye o ye terini. Ni Ala sɔnna ma. Ne dɛmɛ koyi. A bɛ ɲa. Karamɔgɔ an bɛ taa. Awa sira bɛ yen sira bɛ yen ka wula yɛrɛ. Ami ami. Ala k'i ɲinan kɔrɔ koyi Ala k'i to an jigiya ye koyi. Ami ami a bɛ ɲa o. Ni ne ni ninnu ka ɲɔgɔn don a la walahi. Aisha kun tɛ karamɔgɔ kun tɛ ko ɲɛna a mɛn o. Ni koyi a donna ta a bɔra ta a bɛ na n sɔrɔ a kɔnɔ ne kɔni bɛ yan ne soma Zangolo ne tɛ ne bɛ yan mais n ka bugu in kɔnɔ n tɛ taa n tɛ maa ci n'a wulila a bɛ na ne sɔrɔ yan n bɛ yan n tɛ taa yɔrɔ si. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ne bi Ala de deli su kɛ Ala deli tile Ala de furu nɔgɔya ne Aisha ko ne ka cɛlasigi kɛ Ala ko muso danbe ye furu Ala ne nana furu in na ne Aisha tɛ ka fɛn fosi ye ɲɛna ni tɔɔrɔya tɛ Ala n y'a ɲini Ala fɛ Ala ne ka tɔɔrɔya in falen ka kɛ ne Aisha ye hɛrɛ ye Ala den bɛ Ala de bolo jɔn tɛ den yɔrɔ dɔ den bɛ Ala de bolo Ala n y'a ɲini Ala fɛ den cɛman fara musoman kan Ala nɔgɔya ne n ka furu kɔnɔ Ala hɛrɛ bɛ bɔ fan fa ka ɲɛsin Aisha ma Ala hɛrɛ bɔ yen ka ɲɛsin Aisha ma ne furukɛ karamɔgɔ yarabi Ala i ka baara nɔgɔya ne furukɛ ɲɛsa ne Aisha bɛ se ka lafiya n ka furuso sigi kɔnɔna na Ala bɛn t'anw ka du in kɔnɔna na i ka bɛn nati anw ka du in kɔnɔna na Ala i ka muɲu ni sabali di ne Aisha ma Ala i ka sutura di ne Aisha ma Ala i ka sankɔrɔta di ne ma furu muɲu na sabali bi Ala de bolo Ala yarabi a nɔgɔya ne Aisha mɔgɔ si tɛ se ko la Ala de bɛ se ko la ne kɔni Aisha tɔɔrɔlen no bi ne degunnen no bi ne ɲannen no bi mais a nɔgɔyabaga ye Ala ye n y'a ɲini Ala fɛ Ala ne sutura n ka furu kɔnɔna na i ka karamɔgɔ dusu faga ne Aisha kɔrɔ Ala yarabi e ka ne kɛ dugukolo ye karamɔgɔ ka yɛlɛ ne kan ka tagama n y'a ɲini Ala fɛ Ala de ko k'an ka furukɛw bonya k'u bato ko furu bonya ye tiɲɛ furu sutura ye tiɲɛ Ala ne bɛ ka tiɲɛ in bonya k'a sutura yarabi Ala ko ko de bɛ ne Aisha ka furu in kɔrɔ yarabi Ala e de bɛ ko in tiɲɛ dogo n'a bangelen don Ala n y'a ɲini Ala fɛ tɔɔrɔya o tɔɔrɔ bɛ ne ka furu kɔnɔ tɔɔrɔya in wuli ka bɔ ne Aisha ka furu kɔnɔna na i ka ne ni tiɲɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yarabi yama Ala n y'o ɲini Ala fɛ i ka den nɔgɔya ne Aisha in ka furu kɔnɔna na yarabi Ala i ka ne Aisha ɲinɛnen sɔn ka furu la docteur de ko ko ne Aisha tɛ den sɔrɔ docteur tɛ Ala ye olu tɛ kira ye yarabi Ala den bɛ Ala de bolo yarabi ne ɲinɛnen sɔn den na n y'a ɲini Ala fɛ i ka ne ka furu sigi diya ne Aisha la Ala ko ka Ala y'a kama an kuntigi Mamadu Kani kɔsɔn kisi ni nɛɛma bɛ sallallahu alaihi wasallam
Ante karamɔgɔ. Nba an ce. Sanche. Nba. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si. Baasi tɛ. Nba. A kɛra fama ye dɛ. Dɔɔni. Baasi t'i la. Kɔri baasi tɛ. Baasi foyi tɛ. Ani sɛgɛn. Nse. Ani ca. Nse. Nba. Bisimila. N nana baasi tɛ. Mhm. N tun ye n ka baara min kɛ a ɲɛnabɔra. A ɲɛnabɔra? A ɲɛnabɔra. Ah, tabarikala, tabarikala, tabarikala. Karamɔgɔ a kɛra yɔrɔnin kelen i ye fura di k'a kɛ cogo o cogo. N k'a kɛ. N ka ɲɛnabɔ a si ma kɔrɔ an si. Ah, o diyara n ye. Walayi. O diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. O si tɛ n nakun ye, n nakun ye min ye bi karamɔgɔ. Fɔlɔ-fɔlɔ n tun bɛ togo min jeune fiya kɔnɔ. Cɛw tun bɛ boli n kɔ ka girin n kɔ togo min. F'anw tun bɛ fɛtibaw kɛ yan. Ne bɛ fɛ i ka fura dɔ de di ne ma min b'a to cɛw bɛ girin ne nɔfɛ. Manja fura. E kɔni b'a dɔn n'o kɛra karamɔgɔ e yɛrɛ ka tɔgɔ diya b'a la. Siga foyi t'o la o ye O tiɲɛ. misi n'o baw bɛ kɔ tigɛ. Ayi o tɛ kɔ tigɛ. O ka nɔgɔn kojugu. I y'a faamuya? Awɔ. O ka nɔgɔn ni ko bɛɛ lajɛlen ye. N m'o k'i ye. I y'a faamuya? N bɛna fura dɔ d'i ma. Awɔ. I bɛ taa. Awɔ. I bɛ parfum 7 ɲini. Parfum 7. Den 7. Awɔ. I b'a k'a la. Awɔ. Sɔgɔma o sɔgɔma i b'a mun. Tilegan fɛ i b'a mun. Su fɛ i b'a mun. N'o falenna min na an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. I y'a faamuya? Karamɔgɔ ne sɔnna nin ye to. A fura filɛ nin ye. Awɔ. N y'a minɛ ni barika. Ala ka barika don a la. Amina yarabi. Ala ka barika don a la. An b'a. Ala ka dugawu minɛ. Ami ami ami. Ni kɔni. Karamɔgɔ ka joli d'i ma. Ayiwa. An t'a kɛ komi a kɛra balimamuso fɛ. N ka orange numéro b'i bolo. Ɔhɔ. I b'a bɔ n b'a confirmer. Ayiwa d'accord d'accord y a pas de problème. O bɛ diya n ye. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. I bɛ 7000 bɔ y'a mɛn. Tabarikala. N bɛ sira ɲini. Sira bɛ yen. K'an m'o fo. K'an bɛ somɔgɔw fo. An b'a. An musow yɛrɛ kɔni. I nana ko k'a minɛ ka d'i ma. A minɛna ka d'i ma i nana ko ka furu sara i tila ka na tuguni ko n ka dawula d'i ma tuguni. Ne kɔni soma Zangolo kɔni fɛ yan ne b'a bɛɛ kɛ a bɛɛ n'i nana sira o sira ne b'o kɛ ka d'i ma. Anula. Samla. Somo. Maswete. Maswete. Madame Teddy. Awo madame do. Oh, mafli. Kara ku yiga nani fo yana. Kara mo ku yiga nani fo yana. Aisha du. Aisha bi sella. Abi sella. Nyama ka wule. Ko kara mo ko tirge. Mata na kala fona be. Alaje na kala. Afa na ba do be. Maswete. Yere du. Ami ba feta. Ma yenga wa kene. Ko ba shi yenga wala. Amba. Aisha makla ko. Amakla? Amakla don. Jama si janta. Seli kon manga wati janta. Allah da baka wati jimensi. La dra kon temena menade. Adona de kapta jogo flasel. Jogo fla. O fa darata. Sufi. Ma chérie. Alo chogodi. Ko kan. Doni. Ko bastila. Madame na asu. Eka Lazara de ka seli fo 18h moyen. Ay Lazara te ngwe Lazara seli. Mbe ka jogo fla de seli ala yere. Sufi ko ga chanwe. Jogo fla? Na fla seli kon kan. Kan yere de. Abi chogodi. Wala te to la me bashi konte on. No bashi fete. Madame ni dem sen. Alhamdulillah mbe. Yere du. Wala me bashi fetana. Yere fi frase lo donne. Ayo wakati na to ya. Wakati na to ya. Aisha. Nugo mun te mun ne teriga ce. Bon. Ne kɔni hakili bɛ min na ko ne bɛ se ka fɔ n ko tɛmɛna ne n'a ɲɔgɔn cɛ komi kunun sura tun bɛ kanw fɛ yen nɔ ne tagara fɔ a ɲɛna kanw fɛ yen nɔ n ko tanti fari man d'a la n ko n bɛna t'o lajɛ dɔgɔtɔrɔso la a yɛrɛ ye yamaruya di ne ma ka sira di ne ma ko ne ka taa a yɛrɛ dugawu kɛ ne ye ko ne tagara ko a ka folibo ci jɔ ye ne ko awɔ n ko ɲamɛ sɔgɔmada ne wulila ka labɛn ne solila ka taa ka t'o fari lajɛ ka sɔrɔ ka na n ka tobili kɛ ne tilalen tobili la tuma min na ne sigilen ne chaise la n ko n bɛna n sigi dɔrɔn an nana ka na fan bɛɛ kɛ mankan ye ne la ko ne tagara ko ne m'an sara ale la ka fan bɛɛ kɛ mankan ye o y'a sɔrɔ
Mariam y'a fɔ ne ɲɛna no k'a ye mankan bɛɛ wuli yan nɔ parce que ko ne bɔra ko ne ma fɛn f'a ɲɛna ne yɛrɛ dun y'an sara la ka n ka yɔrɔ la n y'a faamu n'o kɔni ma se kɛlɛ kuma nka a b'a jo fɛ n'i y'a ye a bɛ ka kɛlɛ kɛ n'i y'a bɛ ni mankan na a b'i fɛ de wa i b'a ka mara de kɔnɔna na a ti bɛn cogoya si e fɛnɛ ka bɔ n'i m'a fɔ ale ɲɛna hali n'a sɔrɔ i banjini de man kɛnɛ tiɲɛ don hali n'a sɔrɔ i woloba yɛrɛ walima i wolofɔ furu kisa fɔ cogo min na a ka gɛlɛ dɛ sabula hali n'i wolofa don i man kan ka taa n'i cɛ ka yamaruya tɛ nka e ko k'a bɛnna a ma k'a jara k'e yɛrɛ y'a fɔ k'a ko k'a bɛnna a ma ne yɛrɛ de da y'a fɔ a ɲɛna tila ka sira d'i ma nka ale ye mun fɔ ne ɲɛna o ni nin tɛ kelen dɛ nka ayi o bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye nka nin mana kɛ cogo cogo a ka ɲi ta ne kɔni m'u f'i ɲɛna i ka muɲu i ka sabali e de nana i nana don waati dɔ de kɔnɔna na a ka gɛlɛn sabula ni maa min b'a faamu a bɛ kɛ maa suguya dɔ ye o bɛɛ degun b'i kan cɛ in se kun b'a ye fɛn kun b'a kunna n'e nana bɛn k'o ka se tiɲɛna e de bɛ kɛ sabalibaga ye dɛ ni fɛn fɛn b'a la bi gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ala nɔ don mɔgɔ si t'o ye dɛ tiɲɛ don nka a bɛ fɔ ko e de nɔ don o bɛ yɔrɔ min na e siri fu de gɛlɛya la e kan ka bila e kun na ne ye ɲuman kɛ yan a bɛ kɛ juguman ye n'i fɛnɛ ye juguman kɛ a ti da juguman kelen ma dɛ juguman min bɛ kɛ juguman 10 de donc o la sira fitinin dɔrɔn de bɛ e bolo e kan k'i kilo o de fɛ o sira fitinin n'e y'i jɛngɛ tan i bɛ don gasi la n'i tilala k'i jɛngɛ tan i bɛ don gasi la n'i taara ɲɛfɛ i bɛ don gasi la n'i seginna kɔ i bɛ don gasi la donc ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna i sabalilen don dɛ nka halisa dɔ fara sabali kan sabula mɔgɔ bɛ nimisa diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la fo sabali nimisa t'o la i bɛ se ka nimisa ko in kɛ karisa ye bi n ye mobili in san ka di karisa a m'a dɔn n ye nin fɛn in kɛ a ma nafa ɲɛ ye nka k'a fɔ ko ne de ye sabali kɛ ko n sabalila ko n tilala ka sigi ka nimisa mɔgɔ tɛ se k'o fɔ i nana fara dɔ de kan n'a jara o don nka n'a fɛnɛ ma ja ayiwa a ma nɔgɔ dɛ an bɛ yɔrɔ min na bi n jigi wɛrɛ b'anw na an jigi ye e de ni gunofɔ ɲɔgɔn bɛ anw na an gunofɔ ɲɔgɔn e de ni teri bɛ anw na ni balimamuso bɛ anw na ni ba yɛrɛ bɛ anw na an ba ye e de ne bɛ fɛ halisa i k'o jigiya fa m'a fɔ i m'a fa dɛ i kɛmɛ k'a minɛ cogo min na n'i kɛmɛ k'a minɛ k'i sigilen don wuli k'i jɔ wa n'i jɔlen wuli ka taama wa n'i bɛ taama yɛrɛ la wuli ka boli n bɛ fɛ k'i segu n'i damayira yɛrɛ de kɛ karamɔgɔ ko la o bɛ diya ne ye n'i sera ka nin kɛ walahi a bɛ diya ne ye maa dɔ i b'a kan dɛ nka i jija halisa i cɛsiri n y'a faamuya walahi n'ala sɔnna ma i fɛnɛ tɛ tigɛ ne na nin ko in na tabarikala n'ala sɔnna ma a ka pɛrɛn-pɛrɛnni ninnu n'i y'o fɔ a bila i kunna k'a fɔ cɛbakɔrɔ ye wara don n'ale mana pɛrɛn-pɛrɛn ale de ye dutigi ye e b'ale ka mara de kɔnɔ n'a mana a da sago f'e ma a bɛna a da sago fɔ jɔnni ma n'a bɔra kɛnɛ ma ni sɔrɔ ma kɛ ale de tɛ dusu bɔ yɔrɔ la a bɛna bɔ a ka denbaya de la f'e k'o dɔn donc e k'i ta kɛ nɛgɛli ye a mana na ni fanga ye a nɛgɛ n'a nana ni sabali ye a nɛgɛ i y'a faamu ne nakun kun y'o de ye n bɛ sira ɲini n bɛ taa n ka denmisɛnninw kan ka taa dɔ ka armoire bila n'i ma se u taa yɔrɔ dɔn ka taa bila amina rabi ala ka wula hɛrɛ Kangu. Baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi. Kangu. Moto yɛrɛ ya? Awɔ. Wa kura yɛrɛ de koyi. Nin tɛ o. Ni bɔtɔla ye min o la? O tuma i terikɛ ma nouvelle f'i ɲɛna? Ayi. Ne ye baara sɔrɔ. E ye baara sɔrɔ? Awɔ, secrétariat. O cogo ɲɛna. N y'a daminɛ kunnasini yɛrɛ de. O cogo ɲɛna. Ala ka kɛ ɲɛta ye. Amina. Ala k'o kɛ ɲɛta ye. Ala k'an nafa labɔ a la. Amina. O ka d'an ye. Bi yɛrɛ de n y'a nin moto in sɔrɔ. Non ni. An ka DG y'a moto kura di yan bi. Tabarikala. Kura tɛ sa nka. Nin ye kura de dɛ. Ala k'aw kan bɛn. Ni bɔra min ta? N bɔra du kɔnɔ yan. Awɔ, n b'a dɔn i bɔra du kɔnɔ yan mais i komi e fana ni yaala tɛ ban. N nana ci de la. Ci ɲɛnabɔla min ka taga. Kelen ni kelen? Awɔ. Ayi, i tɛ se ka taa kelen. Don an ka baro kɛ. Kangu. An bɛ bɛn siɲɛ wɛrɛ. N'an ka taa dɔgɔ armoire de livrer dɛ. N'i ma taa denmisɛnninw t'a yɔrɔ dɔn.
An ka taa n ka dumuni di mɛ ka ne ye deli sa ne ka madamu an bɛ bɛɛ siɲɛ wɛrɛ an ye ta de o an bɛ bɛɛ siɲɛ wɛrɛ nka i b'i hakili to a la i komi i famana an fɛ baro ma don dɔ i bɛ na inchallah n bɛ premier kalimani wuli ka di o bɛ diya n ye o bɛ diya n ye n'Ala sɔnna ma ayiwa an b'a kɛ ten ka wula yɛrɛ amina rabi aba awɔ n'Ala sɔnna ma Dina. Ni jɔn ka moto ye. Bonne nouvelle. Ni ta ye. Nya Jakarta sɔrɔ. Ni ɲɛna koyi. Ni diyara ne yɛrɛ yɛrɛ de. Ko ni ta ye. Wallahi ni ne ta ye. Ko in den ma de wa ko mun. An ka ɲɛmɔgɔ de kelen filɛ nin ye ka n ta ka di ne ma. Ko ne bɔyɔrɔ ka jan. K'i ka n ta. Ko ne ka n ta. N'i y'a jateminɛ ɲamakɔrɔ ni suguba fɛnɛ ka jan dɛ. A ka jan dɛ. Allah. A ma nɔgɔ yɛrɛ de. A diyara n ye kosɛbɛ. Ni ɲɛna koyi. Sɔgɔmada in na ne bɔra ne taara Sotarama na ne ma se joona. Ni ɲɛna. Ni fiɲɛ bɔra mini. Fiɲɛ duman. Ni fiɲɛ bɔra mini. Fiɲɛ duman. Ni fiɲɛ bɔra mini. Ayi. Ni ɲɛna dɛ. He Dina. Juma bɛ yen. Asafurula ni ye sokɔnɔna nɔgɔ cogo ye i ko falu yɛrɛ dama de bɛ sokɔnɔ yan nɔ o bɛna Aisha dun Aisha ma na ale bi yan. Tanti b'a ka so kɔnɔ. Ale tɛ se ka sokɔnɔna fura sokɔnɔna ɲagasa cogo lajɛ. Ko mun. A ka dɔ bɔ nɔgɔlenya la sa sokɔnɔna bɛ se ka kɛ tan e ni Ala cɛ ko muso de bɛ du kɔnɔ. Masa yɛrɛ filɛ ka na. Hali n'a bɛ ka na kɛ ne bɛ siran Aisha ɲɛ de o bɛna kan ka kuma tigɛ ko Aisha bɛ ka na. N'a fɔra e yɛrɛ e kun tɛ wagati na anw bɛ lɛ. N'i ma bɔ ne la ni n y'a fara i da la i b'i ɲin den bɛɛ ta dugu ma sisan mɔgɔ mulu bali e tɛ kɛ fila nin ne yan. Kan an la Nse. Somɔgɔ baarayɔrɔ i ni an ka moto ya N ka moto. Awɔ tanti ma ye moto kura sɔrɔ koyi. kan o dun ɲɛna A diyara n ye kɔrɔ la don mi ti bila sugu la n'o ye. E tɛ tagama senna. A ma dabɔ baarayɔrɔ tagali kɔni kama a dabɔra vɛn de kama. Ala k'an kisi a fɔ cogo di yɛrɛ Zon tɔɔrɔ ma. zon tɔɔrɔ ma Amina rabi. I tilala Aisha mun ye kɛ muso nɔgɔlen mun ye kɛ musoba dangɛ du kɔnɔna lajɛ o tuma na ni ne bɔra a muso tɛ du kɔnɔ sokɔnɔna nɔgɔcogo lajɛ e t'a kalama k'a fɔ ko ne y'a baara sɔrɔ e de kan ka kɛ sokɔnɔ baarakɛla yan ne kɔni tɛna se ka baara yɔrɔ gérer ka tila ka sokɔnɔna kɔni gérer o kuma kɔni t'a la o n'a ma ɲɛ i bɛ daga sunɔgɔ la sokɔnɔ kɛ i bɛ baara de kɛ sisan ni n y'a faamu e bɛ yɛlɛ ne na o tɛ walayi Aisha taara bɛ kɛ la mun ni karamɔgɔ ka so tɛ kelen i b'a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna ne tɛ yan walahi e bɛ bɔ du in kɔnɔ hali mɔgɔ t'a fɔ e ɲɛna. kan i tɛna n ka kuma dɔ f'i ɲɛna e tɛna ne Aisha ka cɛlasigi fɔ ne du in kɔnɔ yan koyi ne kan ka ko minnu kɛ du in kɔnɔ ne kan ka baara ni baara minnu kɛ e man kan tɛ k'u fɔ ne ye ne t'u fɔ ne ɲɛna koyi ne de bɛ n ka cɛlasigi la wa n ka baara kɛ heure n'a sera n kan ka minnu kɛ m'olu kɛ i b'i ka ga kɛ i b'i ta kɛ n t'i gérer kana na n gérer e ma ne furu ka na Ma ni tanti yɛrɛ wala a ye mɔgɔ tɔɔrɔ yɛrɛ wala bi. Kana n'a fɔ k'i bɛna ne dɔgɔya fɛ k'a fɔ k'i bɛna kuma sugu dɔ fɔ ne ma kana fɔ ne ma dɛ n b'o f'i ɲɛna Aisha hali sini b'a fɔ n'i b'i ka mulo baliya la n'i b'i ka siri tigɛliya la i b'a kun bɔ ne kan sokɔnɔ baara mɔgɔ filɛ Aisha fɔ n ka da la kana n bugɔ fɔ n ka da la Aisha wala ne tɛ taa yen fɛ dɔ cɛ fɛrɛ lahara kan. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura ye Sinaya. Donc aga blog kuna sisan i jɔn k'a ɲɛfɔ a ka faamuya. Donc Sinaya ale ni fantanya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.